يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدأت بشرف الله جباو anga be juma kutuba kene kan an bɛ sɛbɛnnin kɔrɔ site sotelma maltel la site sotelma mɔgɔw ye misiri kura dɔ koromokari ni ka dayɛlɛ an balimakɛ a n'an karamɔgɔkɛ sedu jɔngo yani ale ka kutuba daminɛ wajulu fɔlɔw kɛra ni ka sɔrɔ kana misiri welew kɛ an ye min sɔrɔ kutuba in kɔnɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Tando be ala ye masa min ye a kelen ye a ye danni kɛ ko danni kɔ laban ka kɛ ale ala dɔn ye a y'an fa adamu da danni bannen kɔfɛ dugukolo fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔ an fa adamu ye ni fiyɛla ka kɛ an fa adamu bara kɔrɔ an fa adamu ka kumakan fɔlɔ tiso kɔfɛ o kɛra alhamdulillah ye an badon a ko an fa adamu ma i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na i ɲɛ a bɛɛ da e kama a bɛɛ bi e de ka tɔnɔbɔ la a bɛɛ bi e ka bila la nka e bilalen don min kama o ye ka ne dɔn ka ne bato an badenw an bɛ seereya masi tɛ fo n'a kɛra o ala kelen ye a ye danni kɛ a kelen a y'a ɲini an fɛ an k'a dɔn an ka tugu a kɔ an bɛ seereya k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam ale de ye cidenya laban ye a y'a fɔlɔ ye a y'a laban ye sariya wɛrɛ tɛ n'a kɔfɛ an badenw jɔn la kunnandi min sera k'a dɔn ko an fa adamu dala ko danni kɔ laban ka kɛ ale bato ye ma khalaqtul jinna wal insa liya'budu lamu laysa lamu kay lamul aqibati wasayrurati wan natija alamu ti lamu keye alamu ye lamul aqiba ye ko bato kɔ laban kana kɛ foye fo ale ala dɔn o la jɔn la kunnandi min sera k'a dɔn ko a nana ci min na dugukolo in kɔ kan o ye ale ala batoli ye hali n'a ma hɛrɛ kisɛ kelen sɔrɔ a wolo ni a saya cɛ o de ye jɔn la kunnandi ye jɔn la kunnango maa min kɛra ko kiraw ka ko cidenya ko kuranɛ ye ziiri ye a ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ a wolodon ka san 1000 kɛ balo la a sadon o de man bololangolon bɔlen an badenw an bɛ misiri dayɛlɛ la a bɛ ɲini an fɛ an ka kuma misiri taariku la misiri yɛrɛ jɔla kun min na an ka kumaw kan wagati kelen na sunkalo tɔ ye tile 3 ye ala ka faamuya ɲuman d'a ma misiri almasjidu larabu ka kana misiri kɔrɔ de ko ten turu yɔrɔ ten da duguma o de kɔrɔ de ko almasjidu ismu makan wa ismu zaman wa masdaru mimi a bɛɛ lajɛlen wazuni ye kelen de ye almasjidu a kɔrɔ bɛ se ka kɛ sujudu dɔrɔn ye o ye masdaru mimi ye almasjidu a kɔrɔ bɛ se ka kɛ ismu zaman ko seli wagati sela almasjidu a kɔrɔ bɛ kɛ tenda yɔrɔ ye o kɔrɔ de ko a ye na nin ye tenda yɔrɔ ye seli faridaw ka ca farida 21 walima farida 16 a tɔgɔ ma da o si la a tɔgɔ dala mun na a tɔgɔ dala tenda yɔrɔ la a ma fɔ ko takbira kɛ yɔrɔ a ma fɔ ko fatiha kalan yɔrɔ a ma fɔ ko kunberekuru minɛ yɔrɔ a ma fɔ ko salamu bila yɔrɔ a ma fɔ ko jigimafa yɔrɔ seli farida tɔ bɛɛ lajɛlen a ma wele a la nka a welela ko masjidu kun dɔ kama a welela ko masjidu kun jumɛn kama ka sababu kɛ an fa adamu ala ye mɛlɛkɛw yamaru tuma min na k'u ka sujudu kɛ an fa adamu ye mɛlɛkɛw bɛɛ ye sujudu kɛ fo n'a kɛra ibilisa ye ibilisa banna sujudu walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati sujudu li adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin
قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. ala ye kuma fale kɛ ale ni ibilisa cɛ a ko ibilisa n y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye ko a ye sujudu kɛ adamu ye mun ye e bantan ne ma kɛ sujudukɛla dɔ ye a ko ne ka fisa adamu ye ye n da ka bɔ tasuma na i y'ale da ka bɔ bɔgɔ la ale ka sumani na ko tasuma kisɛ tasuma dala matière min na o ka fisa ni bɔgɔ ye ibilisa kunangoya yɔrɔ filɛ nin ye ala fana ko ibilisa ma ni kunangoya jigi ka bɔ alijana na bɔ alijana kɔnɔ i ye maa dɔgɔmani dɔ ye ibilisa ma i dale dɛ a ko anzirni ila yawmi yub'athun n kɔnɔ n kana sa ala ko ɔhɔn dɛ n b'i to ye fo maaw ka laban wagati la a sɔrɔla k'i kale fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharahum shakirin qala khuruj min maz'uman madhura ako ala wantoye yin kale ala yɛrɛ ka sela ne na o ma kini yanfa numa yanfa mana u fan bɛɛ fɛ n b'u bɛɛ fili fo n'a kɛra kelen kelen ye ala ko bɔ o kama dɛ ala kɛra mandon olu ka misiri olu ka bato yɔrɔ a tɔgɔ dala masjid a gindo belebeleba filɛ nin ye shetana kunangoyala ni fɛn min ye o ye den da duguma ye an badenw tarikhul masjid misiri nana na sira jumɛn de fɛ fal masjid alakira sallallahu alaihi wasallam an ba khadija ka so kɔnɔ o de kun ye masjidu ye misiri daminɛ na an ba khadija ka so kɔnɔ alakira cila tuma min na alakira ni sahabo u bi fara ɲɔgɔn kan an ba khadija ka so kɔnɔ an ba khadija ka so kɔnɔ bato de kun bi kɛ ye an ba khadija ka so kɔnɔ kalan kun bi kɛ ye kuranna yɔrɔ min mana na a bɛ ɲɛfɔ an ba khadija ka so kɔnɔ an ba khadija nana fato alakira sallallahu alaihi wasallam a taara tɔifa o kɔfɛ sanayɛlɛ kɛra a bɔlen tɔifa ka na a ye yɔrɔ wɛrɛ laɲini n'o ye beit arkam bun abil arkam o ye kanbelenin dɔ ye a si ma tɛmɛ san 17 alakira o yɔrɔ de minɛ a n'a ka sahabo bi fara ɲɔgɔn kan sufɛ o bɛ fara ɲɔgɔn kan wula fɛ o bɛ fara ɲɔgɔn kan sɔgɔma a bɛ kuranna lase u ma o ye kanbelenin ka so ye a kun ma na kuresu ka hakili la abada ko alakira kun bɛ taa ye alakira sallallahu alaihi wasallam o ta la o ma mɛn san 2 hakɛ a ye o de kɛ beit arkam bun abil arkam n'o ye nin kanbelenin ye a si ma tɛmɛ san 7 o ka so kɔnɔna ye o kɔfɛ alakira yɛlɛmana a yɛlɛmanen a ka hijira la a selen kuba yɔrɔ la a ye tile dama dama kɛ bani salim banu auf a k'u ka jiriforo ma a y'a tɛrɛmɛ ma u ko i b'a san ka mun kɛ a ko n b'a fɛ ka misiri jɔ a y'a tɛrɛma abubakari ko ne b'a wari di banu salim banu auf olu y'a mɛn abubakari ko a b'a san ale tɛ ala ɲini ka tɛmɛ anw kan dɛ olu sina k'a fɔ ten ko an y'a di ala ma awwal waqfin fil islam silamɛya la ka fɛn di ala ma o kɛra a fɔlɔfɔlɔ ye u ko an y'a ni ala la o yɔrɔ de tɔgɔ bɛ wele ko masjid quba alakira sallallahu alaihi wasallam a taalen madina a tɛ dɔgɔkun kelen kɛ fiyewu a bɛ taga araka 2 seli ni misiri na masjid quba o de kɛra misiri la fɔlɔ ye kuranna yɛrɛ min lakale o kɔfɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a taara madina tuma min na bɛɛ lajɛlen tun b'a ka jatigiya fɛ a ka na jigin fɛ a ko a y'a to yen a ye ɲaamɛ to yen a mana da yɔrɔ min na o de bi kɛ yen ɲaamɛ dala yɔrɔ min na o bɛnna yatimɛden dɔ de ka yɔrɔ ma o yɔrɔ de sanna k'o lafɛɛrɛ ka alakira ka so jɔ ye ka misiri jɔ ye misiri jɔla o yɔrɔ la bi bi in na o misiri a bɛ komi madina o tile dugu mumɛ a bɛ komi o bɛɛ donna bi misiri kɔnɔ n badenw nin ye misiri taarikhu ye bil ikhtisar kuma kundala suru la nka wa su'alul aham wa su'alul muhim fal masjid limaza fama risalatul masjid wa ma dawrul masjid misiri a gindo ye mun ye a dabilalen no a daminɛnen do kun jumɛn de kama o de ka kan ka dɔn dɛ n'o ma dɔn an ma tila dɛ naam misiri gindo belebeleba 10 ɲɔgɔnna filɛ nin bɛɛ lajɛlen misiri kun ye ni nin dɔ ye ka misiri jɛ koba y'a jɛ dɛ ni nin koba 10
ni a dɔ ye ka misiri jɛ ko ba y'a jɛ dɛ dɔ kɔni b'a la n'o y'a jɛ 5 ɲɔgɔnna kɔni b'a la n'o y'a jɛ i ka misiri kun t'a la a fɔlɔfɔlɔ misiri kun fɔlɔfɔlɔ at-ta'limu misiri kun fɔlɔfɔlɔ o ye kalan ye misiri kun fɔlɔfɔlɔ o ye kalan ye misiri kun fɔlɔfɔlɔ o ye kalan ye alakira sallallahu alaihi wasallam an b'a Khadija ka so kɔnɔ dɔ wɛrɛ kun tɛ kalan dɛ Baytu Arkam bun Abil Arkam dɔ wɛrɛ kun tɛ o ye kalan dɛ alakira yɛrɛ ka misiri n'a kun ye salamu bila a tɛ wuli fiyewu cɛw muso bɛ taa o la sunna dɔ de don silamɛya karamɔgɔw y'a ɲini ni alimamu ye salamu bila i ma kan ka wuli alimamu ɲɛ i ka kan ka alimamu makɔnɔ de i ka kan ka alimamu makɔnɔ alakira kun bɛ salamu bila ni ci dɔ bɛ a b'o fɔ ni ci dɔ tɛ a banna n'a wulila de mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka wuli barisabu mɔgɔ kalan de kun bɛ kɛ yen an badenw o la o mɔgɔ kalan ma kɔ tigɛ fiyewu an ka alimamu Malik imam Maliki alakira kun bɛ litikafu kɛ yɔrɔ min na alakira kun bɛ litikafu kɛ yɔrɔ min na Maliki y'i sigi o yɔrɔ de la a ye maa kalan kɛ san 40 kɔ Maliki balola san 80 kɔ a ye maa kalan daminɛ a si bɛ san 17 a bɛ maa kalan na mais ale ka mɔgɔ kalan kun bɛ kɛ alakira kun bɛ sigi yɔrɔ litikafu kɛ yɔrɔ min na a kun bɛ sigi o yɔrɔ la a bɛ yɛrɛ sɔmi komi a ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ a ma yɛlɛ bɛgɛ sanfɛ ko alakira bɛ Madina bundeni y'a ci siɲɛ 17 a ma bɔ a nɔ na ko barisabu n'a y'a to a ye alakira ka kuma fɛgɛya imam Maliki ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ maa kala Madina misiri la don dɔ la Abu Hurairata don dɔ la a nana fɔ ko maaw y'a wele kan bila a ko maaw a ye na ko kira ka tiɲɛ bɛ ka tila maaw girinna ka na sani mɔgɔ ka na a donna k'i sigi a y'i sigi u nana min kɛ a ko ayiwa alakira ko tan o ko e m'a fɔ ko kira ka tiɲɛ bɛ tila wa ko alakira ka tiɲɛ ye min ye o ye kalan de a taala ka tiɲɛ min to aw bolo o ye kalan de o la an badenw anw ka misiriw a jɔyɔrɔ a bununa nin yɔrɔ in na fo ka taa kɛ mɔgɔ kalan yɛrɛ ye kura ye misiriw kɔnɔ bilen musokɔrɔbaw ka kalan bɛ bolo da a bɛ ɲɛ sɔrɔ denmisɛnninw ta bɛ bolo da a bɛ ɲɛ sɔrɔ nka e ta yɛrɛ e danna min de cɛkɔrɔbaw ta i ma kalan ni kunfinya kɔni nana dɔrɔn fɛn bɛɛ tiɲɛni bɛɛ b'o kɔfɛ awwala ayatina ala nabi sallallahu alaihi wasallam o ye kalan de ye ikra a ye kalan fɔ siɲɛ 4 a aya kɔnɔna na kalan tiɲɛna kalan tɛ yen bilen duguma kalan tiɲɛna mandarasa tiɲɛna a bɛɛ lajɛlen tɔ labanna sa a shahadat diplôme kalan tiɲɛna duguma kalan tiɲɛna mandarasa kɛra faux billet larabokan ɲuman bi fɔ dɔnni tɛ yen kalan tiɲɛna dɛ anw ka duguma kalan na u bɛ kitabo minnu kala e tɛ siran duguturu ɲɛ mɔgɔ jumɛn de bɛ se ka sabali sisan ka sew ka ninnu kala a kitabu kelen kalan i bɛ san 4 k'a la kitabu kelen a kala i bɛ san 4 k'a la kalan tiɲɛna wa ninnu bɛɛ lajɛlen ka kan ka ɲɛnamaya de maa min i ka kalan danna yɔrɔ min na i bɛ jɔ yen de ka taga ni dɔnni ko banna la kalan a bɛ foyi tɛ yen ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور دوني نيونا دي تيمن كوين بي دوني دي ala ko nye ma dɔw de tɔmɔ ka dɔnni kalifaw ma ka mɔgɔw tɔmɔ n'i yɛrɛ ye kalanbolo na ala ka tɔmɔni de don n'i yɛrɛ ye kalanbolo na ala ka tɔmɔni de don nka a y'u tilan 3 ko dɔ ye zalimu li nafsi a ye dɔnni kɛ a ma baara kɛ n'a ye zalim muqtasid a ye baara kɛ a ma lase sabiqun bil khairat dɔ bɛ a y'a kalan a labana ka maa wɛrɛ la kala la o la misiri jɔyɔrɔ fɔlɔ o ye kalan ye kalan in kana kalan qualité bɛɛ ka continuer ka taa de kalan in qualité bɛɛ ala ka faamuya ɲuman d'a ma a filanan misiri jɔyɔrɔ filanan a sɔla o ye seli ye o faamuyalen don anw fɛ naam salatu bi anwa'iha seli qualité bɛɛ lajɛlen misiri dabɔla o kama seli ye fɛn belebeleba de ye i bɛ na dɔrɔn ko ka misiri wele tulo la ni sala kɛ k'a laseli ko k'a laseli i bɛ bilasira ni o ye kiyama jɔ de i bɛ ɲininka fɛn fɔlɔ min na fana o ye seli ye a qualitéw cayala min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1 min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ a qualitéw cayala nin na ɔhɔn anw y'a faamuya e bɛna sɔrɔ misiri kɔnɔ
maa minnu bɛ na misiri la ni sigida o sigida ni a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ misiri la selibaw cɛw la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan a jate bɔ dɛ ne ka misiri bi senu an ye jate bɔ du 89 mɔgɔ 170 kɔ mais anw ka misiri la selibaw mɔgɔ 30 ɲɔgɔn na a filɛ mɔgɔ 170 cɛ la alimamu kana ɲininkali kɛ cɛ su la dɛ muso su de bɛ ɲininka a bɛ seli wa a tɛ seli misiri bɛ tiɲɛ o tiɲɛ kɔnɔ alimamu kana ɲininkali kɛ ko cɛ su ko a bɛ seli wa a tɛ seli n'i tɛ maa min dɔn ni mɔgɔ min ko a bɛ seli o tigi ka taa seli a kan o ye kungo ye wa su kan seli ye wajibi ye alimamu ma wa wajibu tɛ alimamu ma wa bɛ taa alimamu n'i tɛ maa min dɔn i ka misiri kɔnɔ sigida la n'a sala kana taa alifasigu a bɛ arisala kɔnɔ maa o maa n'i tɛna misiri la i ye fasigu de o fasigu seli bɛ k'a su kan dɛ mais alimamu de tɛ jɔ a la misiri dabɔla seli kama arakatai ishraki b'a la ka na seli jama fɛ i ka seliji kana tiɲɛ i bɛ to o la fo tile ka bɔ heure 1 ɲɔgɔnna na i ka sɔrɔ ka araka 2 kɛ o kɛyɔrɔ tɛ yɔrɔ si fo misiri kira ko n'i ye o kɛ ko a bɛ komi hiji ɲuman ani umura ɲuman o bɛ kɛ misiri de kɔnɔ a tɛ kɛ yɔrɔ si e bɛ na fajiri seli jama fɛ i bɛ to i nɔ na ka kuranna kalan k'i ka wurudi kɛ ka taa se tile bɔ ma ka araka 2 seli ka taa so ko o baara in ko o bɛ komi hiji ɲuman ani umura ɲuman hiji ɲuman bɛ yen bilen umura ɲuman bɛ yen a ma ca bilen qulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. Je suis vraiment très content d'avoir assisté en ce jour béni du vendredi à cette première prière et à l'occasion également de l'inauguration de cette belle mosquée. Et je saisis l'occasion pour adresser mes vives félicitations à tous ceux et à toutes les personnes qui ont contribué à l'édifice de cette grande mosquée. Et je profite également de cette occasion pour souhaiter un très bon ramadan à tout le peuple malien, à toute la communauté musulmane, et que la paix règne au Mali. Et également, je profite de cette occasion pour souhaiter un très bon ramadan à tous nos clients, les clients de Malitel, et que Dieu nous donne longue vie, et longue vie également à tout le peuple malien et à toute la communauté musulmane et à nos clients également. Et je n'oublie pas tout le personnel de la Sotelma. Pour le moment, M. Dailen n'a pas besoin de faire. Vous êtes Malitel. On a Michel. Nous avons connu Bintige à ce qui ressort. Michel est une sirta. Kaya interesa ngada amma kangana sika andi yonga kamisiri dokono yu 2009 nyam si flanandi jom si flanandi o setuma barakade ojo e misiri jo setuma barakade de fene gansando nu usman jabati wode miri soga misiri jo setuma lulu be se ya setuma kona band ma abarala bo kelen te mimbira ko fe o anjo ndawra be no isu sangare fre ko ber sanga dama mo ga islameya ani barangonya ani tingonya ana me sotelma fo dan sotelma fo mina nyami be ambe fefena bi sotelma so bodu ambe de wasi alaka korota alaka jiddi kan ba bunya kama sallallahu rasuli misi dale a jaranye ala kan kenema nyana nga se kana kene ka fana jaranye ambe ala fo ka bargada
mɔgɔ mɔgɔ ye wari bɔ yɔrɔ suruna yɔrɔ janna an ka foli bɛ bɛɛ ye ala ka kɛ baraji ye bɛɛ ye misiri in ala ka kɛ kafo misiri ye an bɛ dugawu de kɛ dabɔ kun ye silamɛya jidili ye ala ka silamɛya jidi an bolo ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya diinɛ kanu de y'an bila baara in na donc cité Sotelma in na silamɛ in ka ca yan nɔ silamɛya bɛ ba la yan nɔ cɛw fara musow kan bɛɛ kɛlen bɛ ka silamɛya minɛ n'u bolo fila ye denmisɛnninw kɔni a ma se fɔlɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'u la denmisɛnninw yɛrɛ ta bɛ ni ka na juguya n'u mansaw ta ye donc alhamdulilayi rabbil alamina misiri dayɛlɛ n'a diyara an ye an bɛ ala deli a nafolo bɔra mɔgɔ mɔgɔ kun ala ka barika dɔw la ala k'u kɔ sabati ala ka sigida yɛrɛ yiriwa ala k'an balo silamɛya la ala k'an fatu limanaya la ya rabbi an y'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ sidiya ni kɛnɛya ye a welekan min b'an bolo ka s'u ma hali bi an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka misiri entretien kɛ a y'a fɔ cogo min na misiri jɔlen t'a bannen baara tɔ b'a bɛ kɔfɛ wa entretien komi yan musow yɛrɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ silamɛtɔn ye donc an bɛna u b'an fɛn an yɛrɛ ka objectif la an bɛna lajɛ ni ala ni kira jɛna ma k'an fanga fara ɲɔgɔn kan pour que misiri bɛ se ka entretenir cogo min na ka ɲɛ ni ala ka jɛn n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo mali silamɛ bɛɛ a cɛ fara a muso kan n b'a bɛɛ lajɛlen fo yan kɛrɛnkɛrɛnma yan ye cité Sotelma ye u ye ne ɲini ka ne kɛrɛnkɛrɛn ka k'u ka alimami ye en 2009 ala y'a latigɛ an kɛra alimami ye yan 2009 an kun bɛ seli misiri kɔrɔ an y'a jɔ ka tɔli d'a kun nka ala ka latigɛ kɔnɔna na ala jɔn dɔ wulila ka nin baaraba in kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye cogo min na ka misiri jɔ ka kɛ ta hali ni sɔrɔ dɔw y'u bolo don a fɛ nka ale de kɛra a fondateur ye ka baara kɛ nin kɛcogoya la n bɛ kumakan laban min fɔ silamɛw ye misiri jɔli tɛ a jɔli ye k'a banna parce que ala ko innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir o la dɔnnibaga dɔw ko binaw hissi bɛ yen binaw ma'anawi bɛ yen nka min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye adamaden ka bɔ a ka so kɔnɔ ka na seli misiri la o de ka gɛlɛn ni jɔli bɛɛ parce que ala kɛra ko iza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masjid fashidu lahu bil iman n'a ye mɔgɔ mɔgɔ ye a b'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na sali misiri kɔnɔ k'a ka seereya limaniya de b'a bila a la ni limaniya tɛ a ka gɛlɛn o la an bɛ a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen misiri jɔra o t'a bannen ni misiri jɔra ni seli ma k'a kɔnɔ a bɛ kɛ misiri ye ten ni misiri jɔra ni silamɛw m'u mago don misiri la a bɛ kɛ ten ten dun tɛ ko dilan o la misiri ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ta ye adamaden n'aw ye ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ o ka ca na o ye ala kama dɔnni ye o la mɔgɔ minnu jɛra ala kama a ka ca na lahara olu de bɛ jɔ larusi suma na lahara kɛnɛ kan almutahabina fillah an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ o jamakulu la misiri ala k'an kɛ a ɲɛnamabagaw la misiri ala k'an kɛ a ɲɛnamabagaw la aw yɛrɛ bolo bɛ baara min na ya rabbi ala ka barika ala ka si ani kɛnɛya di aw ma ala ka teleso ye n'o ye kanatu sherifela ye ala ka ɲɛtaga d'a ma k'a kɛ silamɛya dɛmɛna ye k'a kɛ silamɛya dɛmɛna ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye sɔli ala muhammad alhamdulilahi rabbil alamin badenw nin tun ye an ye an ka juma kutuba kɛnɛ kan bi juma kutuba bɛ ni an nana seli sɛbɛnni kɔrɔ cité Sotelma Malitel dagala yɔrɔ yɛrɛ la misiri belebele min bɛ yen ni a dayɛlɛnni kɛra bi ka deli ala fɛ misiri in ala k'a kɛ mɔgɔw kalali misiri ye k'a kɛ diinɛ ka ɲɛtaga misiri ye k'a kɛ sabati misiri ye a kɔnɔ selibagaw k'a n'u bɛɛ lajɛlen ka batow minɛ an b'aw bila nin yɔrɔ in na aw k'an bɛn juma wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا